Groupe do tola groupe mu to ko groupe ben candidat mayambu o nyana je kuyi bon vraiment au grand bolo ni jonja ko baye parce que aya jate me ka force c'est que folie be la jele bia belembe tuba bu folie ni folie kan tuba wera uma donc aya e fana ka fo jamana be ka ta sira mu ka c'est que o sira nye iba fo yere ma horonya sira di do yere ma horonya sira di en plan mirina na ka fo bo anga la je maraka segiso folie ka segiso namanya fangambe jamana kuna nolu be ka wale okay wale ambe ka jamana de segu yerema an fana ko bo am initiative ta ka nga foli ke folie foli mbe segi yira an fana la ka fo kambe ka segi korolewma donc vraiment ko ke deme ko nyeshi jamana mo fana ka wale am nu be ka ta ka jamana de dususuma donc aya akra dususuma ko e bi ambolo parce que mo fana femuma nous voulons na patola ou na ka vraiment o de se ka mo ni sonja le se ka mo de ma se ka hakili di mo ma wa se ka mo dususuma o de na ni foli bi en fait. Bon, ne be foli beleba bla mayamgu muso ye ne mboro la me foli bla commune Sisi Mali sino die muso ye bon mayamgu muso ka tobali ya ko o te fo ira ne la ka benko parce que ne ay ça dit que jekulu dama o de na ñon soro kenekelen ko nala no jekulu beto ko groupe bengadi bon ne bolo fente teme benkan quoi jamakulu jele ne be bifo bon ni olu besa ka ñon soro kenekelen ko no bi vraiment o te kene bolo foye ni sonja ko ani sewa ko e boyala boyam taraka dine ma ninga kai anyemo no e pareil vraiment abi ni sonja do le cinéma o kuma kute kuma e muye me foli blanteru e na pono Musa Samake e na pono Papa Nyare e na pono Abdallah Jaraye ni nyana ga keneka vraiment me foli bilibla nje ñogon do nteru do mbalma do nsinju do e ame je ka fente ma nga ñogon fe ma ina la fe ala ka kanunto ala ka an kafolento ala ka nu kafo ka di jema ala ka nogo ku ñogon ala ka ngani fe onke ya rabbi ma soro fe san chama anga jega événement ke dugu kono événement be se ka dugu de na tanye me se ka dugu de na ni sonja ni nga jamana la tanye foka ajeta se jien ere mo di anga la ini quoi